Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye, ni ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni balimɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ, Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔlɔ kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. Karamɔgɔw, aw ni ko, aw dansɔgɔ. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di manden ka kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, farafinna gun kan, dugu fɛn fɛn ni olu bɛ nin waati na, ni fɛn fɛn bɛ a yɛrɛ sɔrɔ ka k'a fɔ manden ale kɔnɔ. An bɛ foli di aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka jira u la k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan mandi, jɛmukan min n'an bɛ ale wele ko dankun kɛnɛ, min bɛ sigi so cɛ ni kungo cɛ, gɛrɛlen fi simo sɛgɛ ni kankuru maɲumanbaliw olu ye. Nin ye o waati selen ye ka bɔ aw ka arajoso ale yɔrɔ. Maa min bɔra ni k'i sɔgɔ arajo la sisan, arajo ye Arc-en-Ciel ye ka bɔ Buguni rɛma kɔnɔ. Ka k'a fɔ an b'a fɔ aw ma, aw danse arajo Arc-en-Ciel fana sira manden ale sanfɛ, 89 tomi buruburu kelen, studio professeur Bakari Kamiya ale tɔgɔlaso in ale kɔnɔ yan. Bi wulada in na, jɛ ka baara ye damu ye, Aba Jakite, musow ka Aba, ka taa se Amadu Ture ale ma, ka taa se arajo Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma nin waati na. Réseau Mamelon ni arajo Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔnaw la, tonton Bekɛyi Kɔnɛ, réseau Mamelon ɲɛmaaba, nin waati na ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ Bamakɔkaw fɛ yen, ni ka kow bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsilen to tonton Modibo Fure Sangare ale fɛ. Jigiya minɛn talen don k'a sigi association jigiya bulon maaw olu kɔrɔ, seko ni dɔnko tigilamabaw don, i ka k'a fɔ an ka jamana in ale kɔnɔ yan. Ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di aw bɛɛ lajɛlen ma. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni kuma galama banbannen don, aw denkɛ n'aw balimakɛ, aw ka kalanden fitinin Bakari Sangare, namara faama. Ne bolo, wulada in na, bonya ni karama kɔnɔ, donsobaw de ye nin waati ɲini arajo Arc-en-Ciel ɲɛmayaso fɛ ko ni nin waati in sela sibiri o sibiri, ka daminɛ nɛgɛ kaɲa 19 ka taa bila nɛgɛ kaɲa 20 ale la, kiridonyaw fɛ, ni o ye dimanche donya ye, nɛgɛ kaɲa 13 ni ka taa bila nɛgɛ kaɲa 14 na, ka na ka aw baro, ka aw la nisɔndiya bonya ni karama kɔnɔ. An ye min tɔmɔ donsobaw kɔ, ka k'a fɔ hakilina falenfalenw don, ka k'a fɔ ɲɔgɔn na nisɔndiyaw, ka k'a fɔ olu de don. Ne bɛna sigi ka o baro ninnu kɛ aw fɛ bonya ni karama kɔnɔ. O kun kan, ka k'a fɔ an tɛna bi ta bila daga girin ale da la. Yarɔ, an tun bɛ Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ kabini ntɛnɛn tɛmɛnen, ka tilata kɛ, ka araba kɛ, ka k'a fɔ ka kuncɛ alamisa don. Ka k'a fɔ Bɔlɔkɔrɔ kiribadenw, olu tun ye an wele u ka sanyɛlɛma belebeleba min ni a bɛ to sɔn ka kɛ san o san. Yarɔ, k'a fɔ o kɛnɛ kan, yarɔ, k'a fɔ an ye duman dɔw tuma ye. Karamɔgɔ Seguba Tarawele ale tigɛw de tun bɛ cɛjuruw kan ye. A ye donsow la tulonkɛ kosɛbɛ, ka somaw la tulonkɛ, donsoŋɔni yɛrɛ fana kanubaw ni ka olu la tulonkɛ kosɛbɛ. Nka yanni an ka se o ma, an ka funankɛnin fitinin dɔ bɛ yen, yarɔ, o b'an bolo laada ye, an bɛ to sɔn k'an ka fɔliw daminɛ ni olu ye. Ka k'a fɔ olu min ye don nata kisi kɔnɔw ye, minnu jan bɛ u yɛrɛ la, ka k'a fɔ minnu yɛrɛ fana y'an jate, ka k'a fɔ u ka baaraw kɔnɔ, an fana bɛ ka k'a fɔ olu fana jate ni k'u dɛmɛ, k'u dɛmɛ dɛmɛ. An bɛ dɛmɛ yɛrɛ fana ɲini u fɛ, ka dugawu kɛ u ye ni ka tila ka dugawu ɲini u fɛ. I ka k'a fɔ Amadu Ture, an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di maliden fɛn fɛn ni olu sigilen don diɲɛ fan wɛrɛw fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la nansara jamanaw kan, fo ka taa se i ka k'a fɔ an kɛrɛfɛ jamanaw caman na, manden dugu caman na. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ma nin waati na. Pejo Kɔnɛ, nin waati na Farabana Musafu Jalo ka kalanden, Kɔnɔwarikaw fɛ yen, nɔrɔya bazin tigi, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ k'a bonya bɛ kɛnɛ kan, ka taa se Laginɛkaw ka kisi dunun dɔ bɛ yen, dankɔrɔba dɔ bɛ yen, ka k'a fɔ Numakan Dunbiya Koromakɛ Nankolon ka daga tigi, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ nin waati na k'a ni ko ka dansɔgɔ Bugunikaw fɛ yan nin waati na. Bugunikaw fɛ yan nin waati na, Sidiki Konate Asude Kɔri Sidikiba, yɔrɔ k'a fɔ an b'a fana sɔrɔ ni k'a fɔ, yɔrɔ k'a fɔ u bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ. An ka donsobaw fɛn fɛn ni olu bɛ yan, Modibo Simaga Miiri Moribo Jan, ka taa se Saka Jakite Sato ale ma, donso fɛn fɛn ni o bɛ Bugunikaw fɛ, an ka somaw domaw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ni ka u barika da, kɛrɛnkɛrɛnya na bi wulada in na Bɔlɔkɔrɔ Seduba Jɛnɛbaden, an bɔra ni k'ale yɛrɛ min ka sanyɛlɛma kɛnɛ, an b'a fo. I ka k'a fɔ nin kɛnɛ in kan, ka bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ. Sabani Sinɛ Kɔlɔbɛ Kulubali Burama Sidibe, ka taa se Sɔgɔni Seguja Batirina Koden min sigiyɔrɔ bɛnnen don Lɔni kulu sanfɛla ma, i ka k'a fɔ an fɛ Bugunikaw fɛ yan, an bɛ foli di ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Laji Mariko Kafiri Bonbosimani, ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ. An b'a fɔ aw ma, aw ni ko, aw dansɔgɔ. Duman kun fɔlɔ, i ka k'a fɔ an bɛna o ta, i ka k'a fɔ Tumani Kulubali ale yɔrɔ, sanu numéro denkɛ, ka k'a fɔ Jikɔrɔni Solomani Konate ale ka kalanden jolen min bɛ yen bi, i ka k'a fɔ Wasolon degeden kɔnɔ don ka bɔ, i ka k'a fɔ Wasolonkaw fɛ yen. Ala ye sogo nafa, Ala ye sogo nafa. Awa ma sogo nafa ma minankɛ na muso kɔrɔ sa. Ala ye sogo nafa, Ala ye sogo nafa. A butola sogo nafa ma tabe tura na muso kɔrɔ. Ala ye sogo nasa, Ala ye sogo nasa. Kuramatola sogo nafa, gɔngɔrɔnkɛ na muso kɔrɔ. Ala ye sogo nafa, Ala ye sogo nasa. Safiyatu Kulubali ma sogo na don ma minankɛ na muso kɔrɔ. Ala ye sogo nafa, Ala ye sogo nafa. Mamina Mariko sogo nafa ma tunankɛ na muso kɔrɔ. Ala ye sogo nafa, Ala ye sogo nafa. Momeri Garafi sogo nafa ma minankɛ na muso kɔrɔ. Ala ye sogo nasa, Ala ye sogo nasa. Awa sogo nasa, tabe tura na muso kɔrɔ. Amadu Ture, bi wulada in na senkolaw, an ka dankɔrɔbaw, kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw, an bɛ nin kɛ ni k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bisimila dankun kɛnɛ kan. Nin ye Badogo Tumani mankan ye. Ni Badogokaw b'a wele ko Vieux Sanu Numuri denkɛ Jikɔrɔni Solomani Konatɛ ka kalan. A ye nin kɛ Salifu Togola mɔdenw na kɔni, Papi ni Levier. Amadu Ture ɲɛji de bi bɔ tɔnɔ nɔfɛ kɔni. Bamananw ko ten ko kanuli de bɛ don kanukunun kɔnɔ. Banakaw fɛ yen bi wulada in na, Soma kamalenba, Maraka Soma k'a bonya bɛ kɛnɛ kan. Ne ka janfa jara bɛ Katikaw fɛ yen. Awa sogo nafa mangarankɛ na muso kɔrɔ. Ala ye sogo nasa, Ala ye sogo nasa. Solomani Konatɛ ma sogo nafa ma dagbe tura na muso kɔrɔ. Ala ye sogo nafa, Ala ye sogo nafa. Awa sogo nafa sisan na muso kɔrɔ. Ala ye sogo nasa, Ala ye sogo nasa. Awa sogo nafa ma mangarankɛ na muso kɔrɔ. Ala ye sogo nafa. Amadu Ture, nin ye donsow ta ye. Sogo faga donso, tuni kɔrɔ degun degun baw ani tuba kɔrɔ degun degun baw, soso fana ni lɛn fana, konɛgɛba tigiw de ko don, ɲankɔrɔnkin tigiw kɔnɛ. Donso jinɛ bɔlen bɛ minnu ɲɛ kɔnɔ, minnu ye karamɔgɔkɛw dɔn, karamɔgɔkɛw ka karamɔgɔw barika ɲini kɔnɛ. Amadu Ture, ne n'o donsodenw de don bi wulada in na nin fɔlisen in kɔrɔ, k'u kana k'an ka baro kɛ. N bɛ hakili ci Sangare ji su Sangare la, Cɛkɔrɔ Jakite bɛ Bamakɔ kaw, Bamanan wali ju ni ko i da Salifutugula ka kalanden dalen bɛ États-Unis kaw fɛ. Sigiw ka kunci jele b'ale kelen pe bolo, Dagbaw ka kunci jele b'ale kelen pe bolo kɔni. Mɔgɔ man kan. Bugunikaw fɛ bi wulada in na, an b'an dɛmɛ dɛmɛ ka yɛlɛ lɔnni kulu sanfɛ ye kɔni. Batere n'aw denkɛ Sɔgɔnikaw ka Segu jan kɔni, kunun Segu ni bi Segu kɔni, a barika lon caman namara fa Ɲarakɔkaw ka yajan bɛ Ɲarakɔ, Jasolakaw ka Bakari Kɔlɔn bɛ yen. A jara Dagba ye o, a ma ja Dagba ye o, Bakari Kɔlɔn b'a minɛ bolo ɲɛ kelen. Ɲanigala ŋɔmɔni bɛ Ɲanigala, Ɲanigalakaw ka Jakarija kɔnɔ, Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba bɛ yan, Mayalakaw ka adamadalen bɛ Mayala, Borojo ka adamaden dalen bɛ Musabilakurakaw fɛ yen kɔni. Amadu Ture, a jara minɛnkɛ ye, a man ja minɛnkɛ ye, a kunci jele ye Borojo ka adamaden kelen pe bolo. Sɔgɔni Segu denkɛ Turuba dalen bɛ lɔnni kulu sanfɛ kɔni. Bamananw ko ten ko fa ye den tɛ fili, ale n'a fa barolen. Mɔgɔ ye min Bamanan wali jaabi diya ye kojugu. Bamananw ko ten ko ni ni ma kanu sɔrɔ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ, ko jigiya tɛ sinsin. Ko ni ni ma kanu sɔrɔ, k'i kɛ man di ko ka buna adamaden na diya. Ɲama Mamadi Karafe ye. Salifu Togola ka kalanden kɔni, kabiri Ala k'an da an ma deli ka jɛ ko ma, kabiri Ala k'an da an ma deli k'a fɔ téléphone na ko allo. O de n'a Dodge Grand Caravane V6 bien climatisé, ah, k'o san Amérique kaw fɛ yen, k'o don avion kɔnɔ ka n'o di Bakari Sangare Namara Faama ma, k'a y'a kɛ ne kanu ye, ko tɔgɔ sɔngɔ kɔni mɔgɔ in man kan. Ɲancilakaw ka doni tununna na, Salifu Togola t'i ye bilen, nka kɛwalew bɛ dugukolo in kan fɛ yan. Ee, Salifu Togola tun ka ɲi kojugu. Ni tun y'ale kalikan de, n'a bɛ taa ŋaɲa nɔ kɔni, n'a bɛ taa kungo kɔnɔ kɔni, ee, a diya Ala ye sogo n'a fa, a ma diya Ala ye sogo n'a sa sini. Sinankɛ n'a to janjo jugu rɔ sini bolo, ne ko ten, funankɛninw m'anw fɛ jamana in kan yan kɔnɔ. Ne kɔni fɔ, denmisɛnw dama damaw bɛ yen, Madu Sangare ka tomɔgɔla sinɛ ka taa se nin tumani ma, ka taa se tomɔgɔla ka kalanden Wasolon Dawuda ma, Amadu Ture, ni funankɛnin ninnu b'a la k'u débrouiller bi kosɛbɛ, sabula u b'a la ka sen da karamɔgɔkɛw senw da nɔ na kɔnɔ. Ne denkɛ kɔ jara filabila dugulen den, aa, kabako a ye sogo na sa. A diya Ala ye sogo na sa. Kɔrɔ na kisi sini, n bɛ hakili se ba kɔnɛ ma kɔnɛ tonfakaw, a kɛ to ɲini bugulakaw fɛ yen kɔni, tonfa fakɔli bɛ tonfa, mɔgɔ in man kan. Ɲɛnukaw ka banamini kalaman dalen bɛ ɲɛnukaw fɛ yen, maa bɛ balolen bɛ yen, dugutigi Kulubali balolen bɛ yen, mɔgɔ in man kan. Masakaw fɛ yen, ne ka kurumakɛ bɛ yen, Sidiki Dunbiya kɔni, fakɔli kuma ni fakɔli daba kɔni kɔrɔ na k'i tɛ sini. Nin tun ye Gɛrɛlɔkaw ka Karimu Sangare kalikan dɔ ye. Amadu Ture n'a tun bɛ don ŋaɲan kɔnɔ, kalikan dɔ de tun b'ale la kɔnɛ. A tun b'a fɔ ko a diyara Ala ye ko sogo b'i diya, a ma diya Ala ye, sogo yɛrɛ fana b'i fa. Seyidu Sidibe tun bɛ yen ŋkɔrɔ, Jɛgɛ Bakari tun balolen bɛ Ŋmakɔkaw fɛ yen, Bɔgɔkaw ka saka balolen bɛ Bɔgɔ, ee, saka Samake kɔnɛ, kalanden caman, karamɔgɔkɛ kɔni ka bɔ Bɔgɔkaw fɛ yen kɔni. Abudu Bilen tun bɛ k'a fɔ Cɛkumalakaw fɛ yen, Abudu Jugu tun bɛ tanga la. Ala ye sogo na sa, Ala ye sogo na sa sini. Kɔrɔ na, Ala ye sogo na sa, Ala ye sogo na sa. Siga t'o la. Na kete sini. Sini sini. Amadu Ture a bɛ ka sogo caman tɔgɔ fɔ in janto in kɔnɔ. E bɛ denmisɛnnin caman ɲininka ko sinɛni ye mun ye, e b'u caman ɲininka ko konbo ye mun ye, a dɔnbaga tɛ bɛɛ ye. Ala ye sogo na sa. Burkina Faso kaw fɛ bi wulada in na, Ali Konate bɛ yen, Union nationale des chasseurs du Burkina Faso, o donsoba de ko don, Eri Kankala tigi kɔnɛ. Worodara Burkina Faso kaw fɛ yen, Saka Tarawele bɛ yen, Bakari Tarawele balolen fana bɛ Worodara kaw fɛ yen. Mɔgɔ in man kan, mɔgɔ in man kan. Ala ye sogo na sa, Ala ye sogo na sa. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di kanubaa ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Lafasabaw fɛn fɛn ni olu bɛ an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo. Minnu bɔra ni ka u sɔgɔ arajo la sisan, arajo yɛrɛ kansɛli 89 tomi buruburu kelen studio professeur Bakari Kamiya o tɔgɔlaso in kɔnɔ yan bi wulada in na namara faama Bakari Sangare kalanden fitinin ne bɛ yan bi k'aw baro ni ka aw lanisɔndiya. Amadu Ture yarɔ association Jigiyabulon maaw ka festival belebeleba min ni a bɛ fɔ yarɔ ka fɔ san o san ni a bɛ kɛ Bamakɔkaw fɛ palais de la culture Amadu Hampâté Bâ la, ni Ala sɔnna a ma san 2025 setɔ min filɛ nin ye, o tile février kalo tile 20 21 ni ka taa kuncɛ tile 22 la, ni Ala sɔnna Bamakɔkaw fɛ palais de la culture Amadu Hampâté Bâ ale la, o na kɛ nin festival belebeleba in ka k'a fɔ tako 10nan ye 10e édition. U kɛlen bɛ ka wele bila Buguni n'a nɔkandugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Yarɔ Jigiyabulon maaw tun dafalen bɛ yan kosɛbɛ kosɛbɛ Bɔlɔkɔrɔkaw ka sanyɛlɛma in ale la, k'a fɔ kiribadenw tun ye wele min bila an ma, k'a fɔ Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen, k'a fɔ a kɛnɛ kan Sɔgɔni Segu Jan Batere na ko denkɛ ale tun bɛ yen, Seguba Tarawele, i k'a fɔ a ye lɔnni juru ta ka donsoya yɛrɛ fana juru ta, a ye Sɔgɔni Segu sɛnsɛn kosɛbɛ, k'a fɔ ka donsoya yɛrɛ fana kɔrɔman caman fɔ Sɔgɔni Segu yɛrɛ fana ɲɛna, i n'a fɔ a b'a kɛ k'a fɔ cogo min na, k'a fɔ jɛsira min yɛrɛ fana bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, ni ka o caman yɛrɛ fana fɔ k'a fɔ bunadamadenw ɲɛna. Batere na ko den Sɔgɔni Segu Jan yanba ko t'i la. Dankɔrɔlama ne yanni kɛnɛ ka bɔ. Amadu Ture, nin bɛ kɛ ka donso minnu baro, a bɛ fɔ olu donsow de ma ko dɔ tobi dɔnji la. Nin bɛ fɔ donso minnu ye, Amadu Ture, i k'a dɔn k'a fɔ minnu ye kolagɛlɛn kɛ donsoya yɛrɛ fana kɔnɔ kɔnɔ, minnu ye donsoya kɛ ni sɛbɛ ye. Amadu Ture, donsoya tɔgɔ sɔrɔ ka go, wa donsoya in yɛrɛ fana tɔgɔ sɔrɔ ka di kɔnɔ. Barisabula donsoya ye anw ka manden kɔrɔma min ye, ni yera a sira kan, bonya ni karama dɔ de dalen bɛ i kan kɔnɔ. Sabula ni maaw ye donsokɛ ye, fɛn damadɔ bɛ olu bɛ jigin bunadamadenw hakili la. Fɛn fɔlɔfɔlɔ ye fɛn sugu jumɛn? U b'a fɔ ko dɔnnibaa yɛrɛ fana filɛ nin. Wa Amadu Ture, u n'a fɔ ko mɔgɔ tilennenba in yɛrɛ fana filɛ nin. U n'a fɔ ko bunadamaden ladiri in yɛrɛ fana filɛ nin. Amadu Ture, o fana kɔfɛ, u n'a fɔ ko danbetigi nin yɛrɛ fana filɛ nin. O kama ne bɛ to sɔn k'a fɔ n ko donsoya ka gɛlɛn. Aa tan sɔrɔ don a barika donsow ye kosɛbɛ. Amadu Ture ka barika yɛrɛ fana da somaw ye, donsonkɔni yɛrɛ fana kanubaw ani moriw kɔni. Amadu Ture, fɛn kelen pe min bɛ se ka nin fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ, i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ kelen kan bi, ni donsonkɔni tɛ, ne ɲɛ t'o fɛn na farafinna yan kɔnɔ. Moriw tun b'a kɛnɛ kan, domaw tun b'a kɛnɛ kan, somaw tun b'a kɛnɛ kan, donsow yɛrɛ fana tun b'a kɛnɛ kan. Amadu Ture, ne ye n sigi ka ni jamakulu in lajɛ, miiri yɔrɔ kɛra miiri yɔrɔ kelen pe. O ye fɛn sugu jumɛn ye? Ko fɛn min ko farafinna den bɛɛ lajɛlen ɲɛ kelen ye, n kan bɛ fa la, n kan bɛ ba la, maa si tɛ yen ko min bɛ k'a ka dɔnni jira. Bɛɛ de bɛ k'a fɔ bɛɛ ma ko karamɔgɔ. Maaninfinw tun famalen bɛ ɲɔgɔn ma, famama kumaw bɛ k'a kɛ, ɲɔgɔnw bɛ k'a minɛ ka ɲɔgɔn sumusumu, dɔw bɛ k'a don ɲɔgɔn ɲɛ kɔnɔ. Ee Amadu Ture, Bɔlɔkɔrɔ sanyɛlɛma kɛlen bɛ festival ye. Bilahi, ni n ko festival ye, don kɛra donsow ka ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ ye, a kɛra somaw ka ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ ye. Amadu Ture, a kɛra i kɛra k'a fɔ domaw yɛrɛ fana ka ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ ye, famamaw ɲɔgɔn, i kɛra k'a fɔ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, i kɛra k'a fɔ a kɛnɛ kan kɔnɔ. Nin don bolo fara i n'a fɔ da kɔnɔ ɲɛ kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya na bolo dugu min bɛ yen ko Bɔlɔkɔrɔ. Aa Amadu Ture, mɔgɔ in man kan, mɔgɔw banna, a tɔ tora kelen kelen kɔni. Senkolaw bɛ min? Adamaden ni ma yɛrɛ yɛrɛ, u bɛ min bi wulada in na dɛ? A jala ni lankama jala kunna ma jala di ko bolo la jala kunna ma jala bi bonya jala ye jala ma kunna jala ka bɔ sɔɔni. Jaba. Jabate Basi Bɛlɛdugukaw fɛ yen bi, n bɛ foli di Bɛlɛdugu bɛɛ ma. Banaka y'a mago ɲa yiri ni sɛ. Ni Bɛlɛdugu fɔra bi, a bɛ hakili se cɛ kuma damadɔ ma Bɛlɛdugukaw fɛ yen kɔni. Bugunikaw y'a mago ɲa yiri ni sɛ. Zanakaw ka zana seba balolen tun bɛ zana. Ee, saya n'o minɛ ne la, i n'a fɔ ko ma kɛ kɔni. Na k'i wele. Nɔkan siriman balolen tun bɛ nɔkan. Bayaba ba dugu ale nana bayaba. Ka bɔ Welesebugu ni Buguni. Jabate Basi mɔgɔw bɛ ka ban, mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ ka ban ka taa fɛ dɔɔnin dɔɔnin. Seruba. Ka bɔ Seleke. Sunsunkɔrɔjikaw fɛ yen bi, ne ka makan bɛ yen kɔni. A ma deli k'a fɔ ye ko denkɛnin bɛɛ lajɛlen banna fa bɛ jɛ ka tɔgɔ dɔ da la ani sigiɲɔgɔn, nka i kɛwale yɛrɛ fana de bɛ tɔgɔ kura yɛrɛ fana di yɛrɛ ma kɔni. Ala k'an kisi tɔgɔ jugu ma. E m'a ye Sunsunkɔrɔji makan bɛ ka wele bi ko Sunsunkɔrɔji makan, dugu de tɔgɔ bɛ ka d'a kan. A barika o baro la namara faama ye. Ne ka ba kuma yɛrɛ balolen bɛ yen. Dansɔgɔ. Sɔɔni y'a labɛn ni fili fɛ. Dansɔgɔ. Nin don Bilakɔrɔ tun fara i n'a fɔ dakɔnɔ ɲin kɔnɔ. Amadu Ture, bonya de karama ani kunbɛncogo ɲuman, o de ye bunadamaden ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ kɔnɔ. Aa, su fila bɔɲɔgɔnko toroba de sira fɔɲɔ kan. Aa, kabako. Sɔgɔnɛ Segu dɔnfɔlen kɔnɔ. Cɛw, Amadu Ture, juru selen nin yɔrɔ in na, ee, anw kola gɛlɛnkɛ baliw, an caman tun tugulen bɛ Sɔgɔnɛ Segu kɔ. An taara an sigi an sigiyɔrɔw la koyi. Ee, fɔli in dɔnbaga tɔ tora mɔgɔ kelen kelen. Ee, an bɛ Sɔgɔnɛ Segu fo min ye kola gɛlɛnw kɛ donsoya la kɔni. Sɔgɔnɛ Segu min ye warakala minɛ bolo ɲɛ kelen. Amadu Ture, wɔkulɔ kɛlɛ jara Sɔgɔnɛ Segu min na kɔni. Sɔgɔnɛ Segu ye ko caman, Sɔgɔnɛ Segu ye ko caman kɛ donsoya in kɔnɔ. N'o tilara ka kɛ majigin ni sabali ye min na kɔni, nkɛ k'a daminɛ Mali kɔnɔna fan fɛ ka taa se Mali tilebiyan fan fɛ, kɔgɔdugu ni i ka dɔn k'a fɔ bannen maa o maa, hali ni Sɔgɔnɛ Segu tɛ ɲɔgɔn dɔn, Amadu Ture, n'i ka wele sera a ma k'i kungo bɛ yen, walayi Sɔgɔnɛ Segu bɛ y'a kɛnɛ kan. Aa, kabako. Ngɔnifɔ ka juru t'a la bilen, ayi, o ngɔnifɔlaba tɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka jamana in kan, minnu bɛ su la, minnu bɛ ɲɛnama la, ko min ma Sɔgɔnɛ Segu sogo faga nɔ dun. O ngɔnifɔlaba ka dɔgɔ. Sɔgɔnɛ Segu min kale min ye ko n b'i sɔn dagbɛtura la, ko n'a ma dagbɛtura di min ma kɔni. Sɔgɔnɛ Segu balolen bɛ Bugunikaw fɛ. Aa. Sɔɔni ya dankun jaɲu lolo. Ne cɛw la maga sɔrɔ ni kɔrɔ cɛ. O kɛra n'o tɛ, ani jurufɔ kɔnɔ min filɛ ɲɔgɔn na, o de bɛ se ka caman fɔ a kan. Nkɛ barisabula ni Seguba ye jancow caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ Sɔgɔnɛ Segu fo bi, k'an ka musokɔrɔba ɲuman fo ye kɔnɔ, ne ka Dramani fo ye bi. Toroba ka foli fana bɛ yan, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Amadu Ture, a furumusow bɛ yen, n'i y'a mɛn donso dumanba, furumuso ɲuman de b'i fɛ. An kɛ ni musow ma sɔn, i tɛ kɛ donso duman ye dɛ. So ka di cɛ dɔ la wula man di la, wula ka di cɛ dɔ la nka so man di la. Kaba ma boli kuni marata. Wula jara sɔgɔni segu ja min na batire na k'o denkɛ k'a dɔn k'a fɔ nin tun ye Seguba Tarawele ni a karilen ɲɔgɔn na Bolokɔrɔkaw fɛ yen, k'a dɔn k'a fɔ a don an ye bonya ni karama sɔrɔ ka bɔ sɔgɔni Segu ale yɔrɔ. An b'a sɔrɔ ni k'a fo ni waati na yɔrɔ a n'a jɛkumaɲɔgɔn caman tun bɛ nin kɛnɛ kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bɔribugukaw ka Sumala Kulubali Morikɛ, a tun bɛ nin kɛnɛ kan. An b'a sɔrɔ ni k'a fo ni waati na, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta yɔrɔ k'a fɔ ka di Zanburulakaw ka filani ale ma ni waati na fɔ Sidubakaw fɛ k'a ni ko k'a dansɔgɔ. An bɛ Innocent Benɛnuwa Donso, an b'a sɔrɔ ni k'a fo Bugunikaw fɛ yan k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Halisa an bɛ Bolokɔrɔkaw fɛ, Seguba Tarawele a ye min fɔ Bolokɔrɔ Sedu ale ɲɛna, Bajɛnɛba denkɛ Kiriba Sedu ale ɲɛna, an ka jɛ ni ka o lamɛn. Bolokɔrɔ Sedu ye n kɔ. Bolokɔrɔ Sedu jinɛ b'i fɛ. Wara bɛ n kɔ kama jinɛ bɛ n kɔ, wara bɛ n kɔ donso jinɛ bɛ n kɔ dɛ. A boli ka wara bɛ n kɔ, ali boli ka ye k'a bɛ nana k'a bɛ na sɔrɔ fɛrɛ bɛ n kɔ. Ali yo wara bɛ nana wara ye n kɔ, Bolokɔrɔ Sedu ye n kɔ. Kɔrɔ ladon ni wara bɛ na, wara bɛ n kɔ saya sira b'i kɔ. Jinɛ bɛ na. Bolokɔrɔ Sedu ye n kɔ. Saya boli kan wara bɛ n kɔ, wara bɛ n kɔ, toro bɛ n kɔ. Amadu Ture nin don a barika Bolokɔrɔ Sedu ye kɔni ba jɛnɛba denkɛ kɔnɔ. Bolokɔrɔ Sedu ye jinɛ b'i fɛ, jinɛ b'i fɛ kɔmɔ. Amadu Ture maa o maa n'a ma kɔrɔlen dɔn kura kɛ kun tɛ a ye kɔnɔ. Ni maa maa bɛ yen n'a ma kɔrɔlen dɔn kura kɛ kun t'a ye. Boli kan ye wara bɛ n kɔ. A barika Bolokɔrɔ Sedu ye ka kɔrɔlenw caman dɔn Bakari Sangare namara faama ye nin don. A b'i dɔ faga k'a bɛ n kɔ kɔmɔ sira bɛ n kɔ. A diyara n ye kosɛbɛ ne tɔgɔ tigɛlen ka bonya yɛrɛ fana dan kan, o diyara Bakari Sangare namara faama ye. Mais Amadu Ture k'a fɔ Bolokɔrɔ Sedu ye. Boli kan wara bɛ n kɔ. N bɛ segin a kan k'a fɔ Bolokɔrɔ Sedu ye Amadu Ture. Sumuso ye boli kan wara bɛ n kɔ. Ko n'i ye ne tugulen ye a la, ko n ye tiɲɛ dɔ de y'a ka kɔrɔ, ko tiɲɛ de y'a yɛrɛ de fɛ kɔrɔ, k'o de kama ko Bakari Sangare namara faama tugura a la. Ne kalon tun b'a fɛ, a tun tɛ ne ye siɲɛ fila nɔfɛ. A barika a ye min kɛ namara faama ye, tiɲɛtigi man ca. Koma munnen tigi de ka ca, n'o tɛ tiɲɛtigi tɛ bɛɛ ye. Ne delila k'a fɔ kumaso in kɔnɔ ye Amadu Ture, n'o kuma duman tɛ bɛɛ fɛ, ko ye kuma tɛ bɛɛ fɛ, sanu kuma tɛ bɛɛ fɛ, kalo ye kuma dɔ tɛ bɛɛ fɛ. Boli kan ye wara bɛ n kɔ. Somɔgɔ ye boli kan ye wara bɛ n kɔ. Wara bɛ. Bulonda de kalifalen bɛ ale la bi kɔni. A don bulonda kalifala la cogo min na, a bɔra ni k'o fɔ, i k'a fɔ buna adamadenw ɲɛna, i k'a fɔ a fasa in na kɔnɔ hakili sigi ni basigi dɔ t'i la. Amadu Ture a kɛ man di. Caman y'a kanu k'a fɔ ko olu y'a ye ka sɔrɔ ma olu ta ye. Namara faama y'a sɔrɔ Bolokɔrɔ Sedu min y'a ye kɔni bi wulada na, ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. A ye se ko la, a ka di kojugu, a ka di ni di ye bilahi. Dɔnni b'a di nkɛ kɔ caman sigilen bɛ turabu so 16 in kunna, tɛrɛni ciba de ka ca, n'o tɛ turabu daba ti bɛɛ. Caman bɛ o yɛrɛ fana bɛ turabu in da, u t'a yiri dɔn, u t'a saraka yɛrɛ fana dɔn. Sedu min bɛ turabu dɔn ni k'a yiri dɔn ka tila k'a saraka dɔn. Ne m'a fɛ Sedu ko diyara i ye, Sedu ma ko diya ye. Ala subahana ye turabu so 16 in nɔgɔya ye. Sedu ko diyara i ye, Sedu ma ko diya ye. Ala ye sumaya in yɛrɛ fana ka min ji fana la kɔnɔ mɔgɔ ma ca. Diɲɛ bɛɛ de tun bɛ yan, diɲɛ bɛɛ kɔnɔ. Torofere boli kan k'a b'i dɔ faga. Dabali jugu tigi mɔgɔ torofere bɛ na k'a bɛ na sa. Médiaw bɔra fan caman fɛ ka na in kɛnɛ in kan. Kɛrɛnkɛrɛnya na, an badenkɛ n'an sinjikɛ n'an baarakɛɲɔgɔn Isaka Mayiga, Actuel Média la ye kɔnɔ. Wara bɛ na. Amadu Ture, a tun bɛ kɛnɛ in kan. Kɔrɔ Sedu. Nka. E bɛ na, e bɛ na. Mayiga, bunadamaden jogo ɲuman bɛ min s'i ma, i jogojugu t'o las'i ma. Bilahala. I ka ɲi. I y'a dɔn, o Isaka Mayiga, a ye wele bila i ka dɔn k'a fɔ Buguni a n'a nɔgɔndugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Juma nata, Bamakɔkaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲamakɔrɔ, Cité des enfants na. San o san, a bɛ to sɔn ka Actuel Média k'a ka dɔn k'a fɔ san yɛlɛma ɲɛnajɛba min kɛ, k'a sera tuguni. Ngɔnifɔla 6, olu de bɛna i tigɛ bila cɛjuru la, i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ, Cité des enfants na, Ɲamakɔrɔkaw fɛ yen kɔnɔ. Mayiga ko ko Buguni bɛɛ lajɛlen ka bɔ, a ye bɔ, an ka taa, an ka taa Mayiga kungo kɛ, barisabula maa kungo ma deli ka kɛ an fɛ Buguni. A ko ni min fɔra ni dankɔrɔba in ye, k'a ma s'a kɛnɛ kan. Aa, kabako. Wale ɲuman dɔnna tɛ bɛɛ ye, Mayiga. Nka Bɔlɔkɔrɔ Sedu min kɛra wale ɲuman dɔnna ye, an t'a fɔ bi wulada in na. Bɔlɔkɔrɔ Sedu min kɛra hakilitigi ye, an t'a fɔ bi wulada in na. Min ma sɔn kawa ma, a ma sɔn yada ma kɔnɔ. Dununya mankan ye dununya tan tora lɔfɛn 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 tabili t'a la bolo. An b'a fɔ bi wulada in na k'a badenw fo ni ka sinjiw fo kɔnɔ. Jakoma ɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ, an bɛ foli di u bɛɛ ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, donsow bi fo. Mɛ fanfa kulen ye toro rɔ. Gɛnukɔrɔ torofere ka farin. Bɔlɔkɔrɔ toro tɛ siran. Wa sanba toro ka farin. Dansɔgɔ. Ne ma toro feere min ka kɛnɛ. Dansɔgɔ. Bi wulada in na, n'an ye bɛɛ lajɛlen fo, an bɛ Jelima Dumani fo kɔnɔ, Ali Sangare kɔnɔ. Nka Amadu Ture, mɔgɔ ɲumanbaw yɛrɛ dama de bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ, bilahi. N'o tɛ, ni mɔgɔ ɲuman ni mɔgɔ jugu jɛna, a tɛ bɔ ntɛnɛn na ka tila ta sɔrɔ. Bilahi, Sedu ka ɲi, a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ ka ɲi. Amadu Ture, ni don a barika Bɔlɔkɔrɔ Sedu furumusow ye kɔnɔ, ka nafolo di namara faama ma kɔnɔ. Aa, sɔnni caman diyara n ye, mais Bɔlɔkɔrɔ Sedu furumusow ka sɔnni ka taa i kunfɛ diɲɛ. A diyara Bakari Sangare namara faama ye Kuma kojugu. in na munumunu ne k'i jɔ k'a ma ɲininka. Ani y'o ye ni sa. Ne ma deli k'a fɔ ye n k'i tɛ cɛ kumaba si sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ne ma furumuso ɲuman sɔrɔ o bolo. N'i ma Ali ye. An bɛ Kiyatu ni Kajatu, an b'u fo bi kɔnɔ. Kuma jeli ma ye kuma bɛɛ. Ko ne ko ko dansɔgɔ. Seguba Tarawele, Jelima Dumani fo kɛ. A ma ka ca wasolon dɛ. Ale min n'a sɔnna, Bɔlɔkɔrɔ Sedu bi sɔn. Ka toro feere man ca. Ale min n'a banna, Bɔlɔkɔrɔ Sedu bɛɛ ban kɔnɛ. Bɔnbalakaw ka dan kɔnɛ. Toro toro toro, ne kulolen toro la ee Bɔlɔkɔrɔ. Dansɔgɔ. Ah, kabako. Bɛnbaw ye jigiw ta o. U ma ta ni foyi ye ni toro feere tɛ. Siga t'o la. I faw nalen jigiw ta o. U ma ta ni foyi ye ni toro feere tɛ. Siga t'o la. Sedu, e donna jigiw kɔrɔ. Seguba Tarawele, tiɲɛ y'i ka o kuma dɔ kɛ. Bɔlɔkɔrɔ Sedu, namara faama delila ka s'a ma ni diɲɛ ko ko ye. Ko Ala b'an kɛ banda. Bilahi, Sedu sɔnna a bɛɛ ma. Amadu Ture. Nka kuma A dan tɛ nin waatinin ninnu na. na kɔnɔ. Ni heure comme ça la, don dɔ n ye dunan dɔw Ala ni sɔrɔ. basaya. Fɔlikɛlaw do kɔni. Mɛnɛ ye sɛbɛ ye. N ye Sedu wele, n ko Bɔlɔkɔrɔ Sedu, ɔ dunan dɔw kɔni nalen bɛ i ko ka d'u ye fana, nka u ko k'u bɛna ka si Bugunikaw fɛ yan. Ne y'a kanu u ka taa si e yɛrɛ fana fɛ yen. Sedu ko ko yen ye ne ka so de ye, ko yen yɛrɛ fana y'u ka so ye kɔni. O kɛra jigi ye u ni Sedu ni ɲɔgɔn cɛ kɔni. Ala y'an to a la k'an ba. Hali sini ko o dɔnkilidalaw bɛ kɛra k'a fɔ wale ɲumanw dɔn Bakari Sangare namara faama ye yɔrɔ caman. Ah. Kabako. Bɔlɔkɔrɔkɛ y'a jinɛ. Ne nalen tile bɔ i ye. Ale de la k'a fɔ namara faama ni ale ta Amadu Ture ko animateur ko tɛ, ko soma ko tɛ, k'an ye somɔgɔmaw ye, wa siga tɛ nin kuma in na kɛ. Anw faw ka numuw de tun ye k'a fɔ Seyidu faw ye. Jɔ soma min na n'i kɛra. Anw yɛrɛ fana ka numu fana kan ka kɛ Seyidu yɛrɛ fana ye kɛ. Olu bɛɛ kɛmɛ. Cɛmala bɛɛ b'o kalama. San kɔnɔ. Anw bɛ ɲɛrɔ kɛ a waati min na, Amadu Ture n'a gbana fan o fan fɛ, a bɛ fɔ k'a tɛ taa sikɔrɔ numuw fɛ yen wa? Kun dɔ de b'o la. Dɔw fana bɛ bɔ ne kɔ. U bɛ danbetigiya de ko fɔ. Nka funankɛnin nin ma ɲinɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni danbe ninnu kɔ han. Ma deli k'a fɔ e ye ko bulonda tɛ kalifa denkɛnin bɛɛ la ten. Si tɛ ta barika lajɛ bi a da. Mamadu Sangare. Barika de goya ye. Abasi Sangare tɛ so tuguni. Abasi dɔgɔkɛ de ko don, Mamadu Sangare kɔnɔ. An b'a fɔ. Kunkala da sero. 3 heures tɛmɛna ɲɛ 4 heures ma kɛ na an b'a fɛ ka wuna ni ba ye. Wuli k'i jɔ cɛbara rɔ i ka fɛn kɛ nin ye ne ka fɛn fɔ e ye. Wa Amadu Ture, n ye ko dɔ ye nin sanyɛlɛma yɔrɔ la, a bɛ san caman bɔ bi. N bɛ taa Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen, n bɛ fɛn dɔ ye kari k'a fɔ kiribaden ninnu ka sanyɛlɛma la. Jamana in fanga dɔgɔ ko Bakari Sangare namara faama ko ma tɔgɔma ka bila sanyɛlɛma yɔrɔ minnu na dɛ, fɔ n'i tɛ ko kunna, n'o tɛ cɛw cɛ bɛ ko kunna. I k'a dɔn k'a fɔ manden yan, k'a daminɛ Mali ni Laginɛ ni Kɔnɔwari, namara faama sen jɔra, i k'a dɔn k'a fɔ nin cɛ duman in caman bara. Mais ka taa sanyɛlɛma jama sɔrɔ ko dugu de bɛ jɛ ni k'u dɔgɔ don sanyɛlɛma na, i n'a fɔ Bɔlɔkɔrɔkaw ka sanyɛlɛma, ne ma deli k'a ye fɔlɔ ni Bɔlɔkɔrɔ tɛ. Muso ye barika kanu na fana, mɔgɔ bɛ baden jugu jansa. Amadu Ture, ka kabila ka kabila bɛɛ lajɛlen ye k'i dɔgɔ don sanyɛlɛma kelen na, ne ma deli k'a ye fɔlɔ ni Bɔlɔkɔrɔ sanyɛlɛma tɛ. Nin bɛɛ lajɛlen de ko ko Sedu ka ɲi, wa Sedu yɛrɛ fana ka ɲi. N'i mana kɛ ɲɛnamaya fɛn o fɛn na, Amadu Ture, k'i jija i ka kɛ jigi dɔ ye bunadamadenw ma bani. E k'i jija i ka kɛ ko dilan masa dɔ ye bani. Dɔnni in tɛ o, sɔrɔ in yɛrɛ fana tɛ o, ni hakili ɲuman t'i la, i ni mɔgɔninfinw tɛ bɛn kɔrɔ kɔnɔ. Sedu min ne k'a dɔn k'a fɔ manden bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ kɔrɔ kɔnɔ, ne bɛ n'o Bɔlɔkɔrɔ Sedu ye bi wulada in na. Kabako. Kalanden caman karamɔgɔkɛ kɔnɔ min bɛ kuma, Amadu Ture, ni kawa t'a kan, i k'a dɔn k'a fɔ kuma kɔnɔ, ni yaada yɛrɛ fana t'a ka kuma kɔnɔ, Amadu Ture, o tɔgɔmasere ye mun ye? A kɛra a ka sanyɛlɛma in senfɛ, a ye kalanden dama dama labila. Kalanden ninnu labilatɔ la, a y'a jira i k'a dɔn k'a fɔ bunadamadenw na, manden kɔrɔman tun bɛ kɛ cogo min na, ni kalanden tun bɛ taa kalan na karamɔgɔkɛ fɛ yen, tɛmɛsira minnu tun bɛ kɛ, i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔnɔ, o sira ninnu, k'a dɔn k'a fɔ olu batora. Wa o sira in kelen kelen bɛɛ lajɛlen taara a tɔgɔ ma, ka dugu in kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta a tɔgɔ ma, k'a f'u ye ko kalanden ninnu labilara bi, nka k'u labilara k'a ma fɔ k'u kɛra soma ye dɛ, k'u labilala k'a ma fɔ k'u kɛra dɔnnibaa ye dɛ, k'a ye kalanden ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen kalifa, i k'a dɔn k'a fɔ u ka duguw la kɔnɛ. Muso y'a kaya to. Kalandenw bɔra, kalandenw somɔgɔw bɔra. Tarawele, n b'a fɛ ka kuma ni Amadu Ture. U ko ko kabini olu nana kalan na karamɔgɔkɛ fɛ yan, ci ma deli ka da olu ɲɛ na tile kelen, olu ma deli ka si kɔngɔ la tile kelen, karamɔgɔkɛ yɛrɛ fana ma deli k'olu jɛ dɔnni yɛrɛ fana na tile kelen. O karamɔgɔkɛ sɔrɔ man di bi dɛ. Ne m'a fɔ yen ko ni Bɔlɔkɔrɔ Sedu ye kalan, ne kɛra mɔgɔ ye, k'a dɔn k'a fɔ kawale, o ma bɔ Bɔlɔkɔrɔ Sedu la. Ne kɛra wasobanci ye, o ma bɔ Bɔlɔkɔrɔ Sedu la. N'i ma ɲa k'i bɛ waso fana, k'i ka waso n'i ka dɔnni ye, i ye dɔnni min kalan ale bolo ni k'a ɲɛ dɔn kɔnɛ, ale m'i dogo i la dɔnni min na kɔnɛ, k'i ka jija ko ka waso n'i k'a dɔn k'a fɔ o dɔnni in de ye. Bɔlɔkɔrɔ Sedu, a barika. Toba Sedu ka su k'o bɛ bolo jumɛn ma dɛ? N b'i bɛnkɛ ka bi wulada in na kɔnɔ, n y'a sɔrɔ i bɛnkɛ ka di, a ka di ni di ye min n'a farisogo yɛrɛ fana tɛ kelen ye. N y'a sɔrɔ kolabana don, n y'a sɔrɔ ko jigi yɛrɛ fana bɛ se ka da kan. K'i to misiw nɔfɛ. Ne ma deli k'a fɔ e ye n ko jigi tɛ se ka da, i k'a dɔn k'a fɔ dɔnnibaa bɛɛ kan. Amadu Ture, ne ye jigi da dɔnnibaa dɔw kan sɔgɔmada fɛ, midi sen kun, i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ bɔ i jigi kɔrɔ. Kabini ne ni Sedu min ye ɲɔgɔn Sagaw mana tunu e la. Sedu min ma ban Bakari Sangare namara faama ka jigiya la kɔnɔ. Dɔnni kuma fɔ ba cayara, nka dɔnnibaa tɛ bɛɛ ye. Jɔn ye dɔnnibaa ye? Bɔlɔkɔrɔ Sedu de ye dɔnnibaa ye, siga t'a ka dɔnni na bi lahala. Abulayi Kɔnɛ, i dansɔgɔ. Sedu ko A barika Abijankaw fo. N'i ye cɛw da n'o yɔrɔ ye, cɛw t'u k'i yanni lahara. Dramani Lala b'i dansɔgɔ. Ah. I ka bilekinin b'i kan na. Ah, kabako. Ma se i dansɔgɔ i ni ko. Sedu min ma deli ka kɔrɔbɔ tile kelen, Sedu min hakili bɛ kɔrɔmaw na, Sedu min ma sɔn ka fasira bila, Sedu min ma sɔn ka basira yɛrɛ fana bila kɔnɔ. Solomani barika bonya la fana, mɔgɔ bɛ karamɔgɔ jugu jansa, kuma tɛ karamɔgɔ ɲuman ma. Dramani Lalabi Alasani ka baro bɛ yan don dɔ. Mankurunba tigi ye kɔnɛ, a bange ma san 40 bɔ fɔlɔ, ka bɔ kɛɲɛkaw fɛ yen kɔnɛ. Bulonda kalifalen b'ale fana na, ale de ko k'a fana tɛ tiɲɛ a bolo kɔnɛ. Tiɲɛ y'o fɛ. Kunkala ta sɔrɔ. N'Ala y'i kɛ ba ɲumantigi ye, k'i kɛ muso ɲumantigi ye, cɛw danyɔrɔ banna. Siga t'o la. O kosɔn don dɔ la n kumana, n ko cɛ tɛ yen, musow de bangera. Siga t'o la. Ala ma cɛ da dɛ. Ayi. Musow de dara. Siyaka Tarawele, ne ko i dan. So ye bilekiba t'i ye, samara ɲuman t'i ye, taafe ɲuman t'i ye. Ayi. Sanu t'i ye, wari t'i ye, fɛn jumɛn b'i ye den? Den, e ma ye, Ala ye i kari k'a fɔ denkɛnin caman sɔn ba la, nka a ma caman sɔn ba ɲuman fana la. Ba ɲumantigiw b'i wulada na, ne bɛ ni aw de. Fɛn jumɛn y'o dilan? A ba de y'a dilan. Jalabi ɲalakunama, jalabi ko bolo la, jalakunama balakɔrɔ ŋɔnɔkɛ bɛ n bolo. Dansɔgɔ, ah, Balakɔrɔkaw ka senko la a kɔnɔ. Na n ka jirijugu dɔɔnin f'i ye. Ah, kabako. Bɛɛ k'i sigi ko marasa bɛ fɔ dɔɔnin. Isaka Tarawele, nin waati b'a sɔrɔ su sera cɛminɛ ɲɔgɔn dɔ kɔnɔ. Juruse in taara dɔrɔn, toroba kɔma tigi ɲɛ yɛlɛmana. Juruse in taara dɔrɔn, Balakɔrɔ Sedu su ɲɛ ɲɛna, bilahi. Nin waati jɛɲɔgɔn caman taar'u sigi, nin waati kalandenw taar'u sigi, nin waati teriw yɛrɛ fana taar'u sigi kɔnɔ ko marasa bɛ ka fɔ. Marasa in, kolagɛlɛnkɛ mansaw de ta don. Amadu Ture, su kɛlɛ ɲɔgɔn na ko gɛlɛn tɛ yen, bilahi la. Banabaatɔ juguw ɲɔgɔn na furakɛli ɲɔgɔn na kolagɛlɛn tɛ yen. Ka mɔgɔ ye denw bɔ i k'a dɔn k'a fɔ subaw bolo, a ɲɔgɔn na kolagɛlɛn tɛ yen. Ka san ko dɔn, ka kalo ko dɔn, ka don yɛrɛ fana ko dɔn kɔnɔ, Amadu Ture, o ɲɔgɔn na kolagɛlɛn tɛ yen kɔnɔ. Kolagɛlɛnkɛ mansa bi wula na, ne ko ne ko. N'i y'a dɔn, n'i ma dɔn ko kɛ, n b'a danga k'a don kaburu rɔ, su b'a ɲini fɛ. Bolo ni kelen ye kun ye tɛ marasa dɔ ye ma se. Nin kumaso in kɔnɔ yan, anw tun bɛ Bilakɔrɔ Sedu ka lɔnni fɔ lolo. Seguba Tarawele ma taa seereya nin ye k'a di diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ko tiɲɛ, k'an bɛ ka kuma min fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ. O kama nkɔni fɔlɔ duman ka di Bakari Sangare namara faama ye kojugu. Sedu min ma sɔn ɲɛdon n'a ma. Fɛn min jugu ye fana. Sedu min ye k'a fɔ kuma voyage caman kɛ n'a jara a la kɔni, n tun b'a caman kɛ. Somaw ka yɛlɛ yiri, n b'a fɛ ka kuma ye. Aa, kabako. Ka kɔmɔko kɛ ni dɔw ye. Ka caman kalan laturu la o. Siga t'o la. Ala ye kalanden min d'i ma. A ma di Bilakɔrɔ Seriba ma. Ayi ayi, siga t'o la. Bari n'i y'a dɔn k'i ye musow la, i muso ka to muso kɛlɛ fana rɔ. Aa, gɛlɛya dɔ ye. N'i y'a dɔn ko dɔɔnin b'i kɔ, Ala ka gɛlɛya da ye ka i su fini kana sɔrɔ i kɔ dɛ. Kabako, o ye gɛlɛya da ye, Ala k'an k'a kisi o dɔn ma. K'i ye politiki ye, boloboli kana ka i la, o k'i faga. I dansɔgɔ. Tolo kana yan ka mɛn fɔ kiyama kan. Escolo pétrolier, i dansɔgɔ. Isaka Tarawele, i dansɔgɔ. Mahamadu Sangare, n b'i fo. Dama dama, i barankɛ Sedu bɛ n bolo. Aa, kabako. Fɛrɛ ni nɔ sɔrɔ kunun sɔrɔ ani kunnasini su fɛ. I ye réalité min kɛ Wasolo yan. O si dɔnna. Siga t'o la. Subaw tun bɛ ka bilakoro dɔw don kɔmɔ rɔ. K'o don suya rɔ i y'o bolo minɛ k'o bɔ suya rɔ fana. O kɛra. Seguba ne ma nin fɔ n'anw ye nin fɔ u b'a fɔ ko tiɲɛ t'a rɔ. Dɔw nan'u jɔ u ka suya la i bolo i y'olu bolo bɔ. O kɛra. Aa kabako. Kunun dugufɛ bi jɛ tuma na minɛ ko su bɛ yen. O kɛra. Jelima ko k'i ka ɲɛfɔ. Esa. Fɛn ba man ca. Koɲɛ kuma ti bɛɛ fɛ. Fajo fajo Bɔlɔkɔrɔ nangamaw bɛ n bolo tɔni Wa kodɔn kuma tɛ bɛɛ fɛ. Kodɔn kuma bɛ Bɔlɔkɔrɔ Sedu fɛ siga t'a la. Voilà. Bilahi. Seguba. Koɲɛ kuma bɛ Bɔlɔkɔrɔ Sedu fɛ. Foyi ma diya ne ye ni nin tɛ bilahi. Jelima Tumani. Foyi yɛrɛ tɛ foyi tɛ se ka dimi bɔ mɔgɔninfin na ko gɛlɛn kɛrɔ ni n'a ɲɔgɔn tɛ. Jelima Tumani. I y'a fɔ ko jama k'i sigi kan karamɔgɔkɛ kɛ wuli k'i jɔ ko k'a to a kelen bolo ka marasa dɔn ani marasa kan kan walayi bilayi. Jelima Tumani. A fana kɛla kɛ rɔ. Aa. Seguba. Fɔ ni mana marasa ma kan ka fɔ cɛ min ko sedu jɔ a kan ka fa kun walayi. Siga t'o la bilahi. K'i ko yɛrɛ da kɛɲɛnɛ ye. Ka tumaniminɛna kɛ. Ka tɛgɛbon kɛ. Ka lenfara kɛ. Wasolo kuma tɛ. Cɛmala kuma tɛ. Hali an bɔra cɛmala sirasa o don an kɔrɔ de sisan sisan. Siga t'o la. Min kɛla rɔ Seguba ne y'o fɔ e ɲɛna sa n'i ye sekere kɛ. A ka di ne yɛrɛ ye n'i ye sekere ale kun ye. Walayi ka sigi fɔli dɔ kɔrɔ ka i sayima siɲɛ kelen kɛ. I ye Jelima Tumani a sɔnn'o ma o. Dasi 1000. A sɔnn'o ma Jelima Tumani. Waleɲuman dɔn foli i y'a min kɛ n y'a kɔrɔ dɔn n b'i jasa 1000 ka bila i ka kɔrɔ kan ka ka di y'a fɔ n'i ma se ka min fɔ bi ka nimisi wasa wala n bɛ yafa i ma de ko ka di sa mais n bɛ yafa i ma. An bɔ. N muɲɔgɔn. Dansɔgɔ sa. Dansɔgɔ. Sotara tɛmɛna yɔrɔ dɔ n bɛ n bɔra fɔ la. Amadu Ture an b'a jakuma ɲɔgɔn bɛɛ fo k'a ka kalanden bɛɛ fo bi wulada in na kɔnɔ. Ni muso wala dɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ dusujɛnakaw ka Seguba Sangare an b'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen sira kura kɔnɔ nkɛ ka dama numuya fo Bugunikaw fɛ yan kɔnɔ Fakoli kuma ni Fakoli daba. Sa sababu kana dɔn sa jugu ka kin. N'a ye dama fɔ an bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ Sikasokaw fɛ yen Mamasoni Dirisa ko ne ko k'a danbele Amadu Ture yan ni Sikaso ka jan ko subaw ko k'i tɛ segin kodɔnnaw yɛrɛ dama de bɛ taama ɲɔgɔn fɛ sudɔnnaw yɛrɛ dama de bɛ taama ɲɔgɔn yɛrɛ fana kɔ kɔnɔ foyi min sɔrɔ o rɔ Zumana cɛtigi Watara balolen bɛ yen aa sɛnɛfɔ komatigi ye kɔnɔ Bɔlɔkɔrɔ kunna woloden yan bɛɛ ni e ye Amadu Ture nin bɛɛ tun bɛ sayɛlɛma in kɛnɛ kan yan bilahi Toba Sedu denkɛ Levi tun bɛ kɛnɛ kan Sedu n ye fɛn dɔ i la Ala t'o di jamatigi bɛɛ ma i tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la ayi i kanubaw b'i kɔnɔ Madinakaw fɛ yen Madinakaw ka morikɛ Musa Jawara kɔnɔ Ali Ali jeliba y'ale barika Mori ni kala tun bɛ kɛnɛ kan Segu Samake sɔgɔmada kelen morikɛ ka bɔ Bugunikaw fɛ yan a tun bɛ kɛnɛ kan fana aa kabako Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele tun bɛ yen Bɔlɔkɔrɔkɛ y'a nangama bɛ n bolo ah kabako n'i ye mɔkɛ wele k'i jira a la a b'a fɔ ko sɔsɔli b'aw ni ɲɔgɔn cɛ siga t'o la walahi o ye kabila bɛɛ ka duwawu ye kɔni nkɛ bɛɛ lajɛlen bɛ duwawu k'i yɛrɛ ye kɔni ko ala ka fɛn bɔ an na ko fɛn min ka fisa n'an yɛrɛ ye fɛn o fɛn ye i y'o bɛɛ fɛngɛ nka a ka kɛ ni danbetigiya ye dɛ a ka kɛ ni hɔrɔnya yɛrɛ fana ye kabako wulumana na ko ka taa i kɔrɔkɛ fo Faju wa sɛmana na ko ka taa f'i kɔrɔkɛ ale saya ma bɔ kɔnɛ bamana na ko ka taa f'i kɔrɔkɛ dansɔgɔ jimana na ko ka taa f'i kɔrɔkɛ Seguba u bɛ lamɔ de ko fɔ Ala bɛ se k'e to kɔ cogo di aw kɛ man di walahi bari Ala ko ko n'i yɛrɛ majigin k'ale b'i layɛlɛ siga t'o la ah dibi mɔngɔlɔnba Bɔlɔkɔrɔ majigiden bɛ ni e ye. Sedu Sedu dugu bilen ka tila afude kɔnɔba bɛ kuma. Fajo kɛlɛfa mɔden bɛ ni ye. Majo kɛlɛfa i dansɔgɔ. Aa Worobilen mɔden bɛ ni ye. Kɔmɔbilen mɔden kɔni i dan. Kɔmɔbilen mɔden bɛ ni ye. Dansɔgɔ. Jalabilen kɛ o ɲalakulama. O kosɔn n'an y'an sigi misiri daw la ko zubilayi mina sitani mina razimi wa naziru wa sabiru ala bɛ mɔgɔ caman na nɛgɛ siga t'o la. Ah. An bɛ taa Gbanakaw fɛ yen bi wulada in na Bamakɔ kɔni. Musa Sare bɛ yen, Soma Kamalen b'a kɔnɔ. Mankan kɔni ɲɛf'i ye. Dansɔgɔ. Dansɔgɔ. Mɔgɔ man ca. Ne ma bolokɔrɔ keriba ye o. Don dɔ n y'a lakasi ko kelen ka semana Yakubu kɔ. An bɔn? Aa kabako. O don a ko Seguba ko naamu ko ne n'a f'e ɲɛna k'e b'i laban bolokɔrɔ ma k'i b'i da la. Ja lonjan ko don. Amadu Ture ja lonjan ko don. Seriba Sare ne ko ko Seriba i ye kuma min fɔ a tiɲɛna saya de y'a tiɲɛ. Ja saya m'a tiɲɛ. Kabako. Ja lonjan kuma don. Tile ni fa jɔ tile bɛnna. Yarɔ a terikɛ tun bɛ nin kɛnɛ kan Semana Yaku dɔgɔkɛ vieux kɔnɛ Koromakɛ kɔnɛ. Ja fa jɔ bɛ yan ne tile ni fa jɔ tile. A n'a ka kalandenw kɔnɛ u tun bɛ nin kɛnɛ kan Amadu Ture. Kabako. Bi mɔgɔw tɛ ɲuman fɛ fɔ juguman. Siga t'o la. N'o tɛ n'Ala tun ye ni mɔgɔ kelen b'i ka jamana kan bɛɛ tun bɛ tɛ k'a dɛndɛn k'a sankɔrɔta nka bi anw b'an ta juguya fo k'o tiɲɛ. Siga t'o la. Kabako. Juguya tɛ fɛn tiɲɛ ye. Kana jɔrɔ. Nkɔnɛ mara min ye n bolo nin ne ye fɛn bɛɛ sɔrɔ a nɔfɛ. O ma siran. I dansɔgɔ. Sedu Sedu torofɛrɛ jinɛ bɛ nin ye. Dansɔgɔ. N'i sara i kɔrɔkɛ la k'i watɔ maga sukɛlɛ la i bɛ t'o sukɛlɛ kɛ ka segin ka na. Siga t'o la. Tumani janjo ngali bolo. Dansɔgɔ. Don dɔ la fana kun kɛra ta Bolokɔrɔ Seriba. Dansɔgɔ. U ye dugutigi koron. Dugutigi bolila. Soko arobase i dansɔgɔ. K'a bɛna don kɔlɔn kɔnɔ. A nana wara jɔlen sɔrɔ kɔlɔn da la yen. A kɛra. A ko n terikɛ i bɛ n bolo a ko n b'i bolo k'i tɛ n to Ala ye a ko n t'i to Ala ye. I ye mɔgɔden caman dun. A ko n terikɛ i bɛ n bolo a ko n b'i bolo. Ɛɛ Seguba Tarawele i dansɔgɔ i ni ko. I dansɔgɔ. Ne wolola yan n mɔla yan. An ka jan an ka Sedu yɛrɛ lamɛn. Ɛɛ ne mana f'i ɲɛna diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko n ye nin ye ni n m'a f'i ɲɛna bonda nin na yan nkalon y'a ye. Ne kɔrɔkɛ ye nin Faju. Burama bɛ yan. Dirisa bɛ yan. Kasimu bɛ yan. Solow ye Sikɔrɔ. An kɔrɔkɛba Fasiri o kaburu de dalen nin o ni musokɔrɔba filɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Cɛkɔrɔba kaburu filɛ nin ye. Anw fa salen ne kɔrɔw ye ɲɔgɔn ye ne kɔfɛ a ma kɛ ne ɲɛna dɛ Fasiri Fajo ani Burama ni Kasimu u ye ɲɔgɔn ye ne kɔfɛ ko ka kɔma ta ko k'a di ne ma u tilala ka ne wele k'a fɔ n ɲɛna ko ne tɛ se ka sigi kɔma kunna an donna a san 23nan kɔnɔ. Kuma ganna ka gan, kuma taara yɔrɔ caman, ne tilala ka sɔn u ta ma ka sigi a kɔnɔ. O don ni bi cɛ, ne ma taa diɲɛ yɔrɔ si rɔ ko mɔgɔ sera ka dan kari ne la. Ne ma jinɛ yɛrɛ ye ɲɛ la fɔlɔ, ne ma jinɛtigi ye ɲɛ la fɔlɔ. I y'a mɛn, ne ka jinɛ ye n baw ye, n ka jinɛ ye n kɔrɔw ye. N tɛ ɲɛ dɔn jinɛko la. N ka jinɛ de ye yan n kɔrɔ ni n baw ani n faw. Seguba, Ala mana sikɔrɔ sanyɛlɛma latigɛ ni sen ye, an bɛ taga sikɔrɔ n b'o so kɔnɔla tɔ kelen jira i la yen. Ɛɛ Seguba, i bɛ taa se yen fana. Ko ka ca, o a bɛɛ tɛ ɲɛfɔ. Ne na san 23 nin kɔnɔ, ko caman kɛra dɛ, fɛn caman fɔra. An taara kɔmako dɔw la, u ye mɔgɔ dɔw lasegin ka bɔ ne kɔ ko n'u taara k'u bɛ sa yen. An taara dugutaga dɔ la, o dugutaga fɛ, a fɔra ko Bɔlɔkɔrɔ Sedu ko k'a bɛ ban nin sen. An taara o kɛ. A bɛɛ baro tɛ bɔ, n'i y'a bɛɛ baro bɔ, i ni mɔgɔ tɛ kunko ye, mais a dɔnnen don jamana nin kɔnɔ yan. Seguba, an ye kɛnɛ min kan nin, i ye kuma dɔ fɔ su nin na, i yɛrɛ tɛ mɔgɔ gansan ye o. An fa ye kɛnɛ nin labɛn. I ɲɛ tɛ mangoro nin turu cogo la wa? I bɛ taa kɛnɛ caman kan, i tɛ nin ye tan dɛ. A ye kɛnɛ nin labɛn ka bila anw ye. A ko an kana mɔgɔ si lakari nin kɛnɛ nin kan yan, mais cɛ cɛ n'i y'anw nakari nin kɛnɛ kan, n'i ye san 7 kɛ, k'an k'a fɔ k'ale tun tɛ yɛrɛ wolo ye. O ma kɔrɔbɔ nin kɛnɛ kan yan fɔlɔ. Ni an ye kɛnɛ min kan, nin fɔlikɛ kɛnɛ nin, Fajo, nin a bɛɛ tɛ ɲɛfɔ o. Ɛɛ Seguba, a diyara an ye. Halisa an ko a fɛ, sogo min tɔ kon kan, si kana jɔ i ɲin ta rɔ. I dansɔgɔ, i ni ko. Bi su nin na, n bɛ n faw ni n baw ani n kɔrɔ ni n dɔgɔw, n b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Kalanden mɔgɔ naani de y'an bolo bi, an kan ka min nabila bi: Sedu Kumare, Sedu Siribe, Dawuda Jara, Keriba Dumuya. An kan k'olu labila bi. Olu ye min kɛ an kɔ kalan na, a mɛnna. Fajo de y'a jira ninnu kan ka labila sa, u ka kɛ u yɛrɛ ta ye. An ko an bɛ sira d'u fana ma bi, sira bɛ d'u ma bi. An bɛ woro 11 sɔrɔ k'a di Sedu Kumare somɔgɔw ma. U nana den d'anw ma ni woro 11 ye ko k'a kalan. O woro 11, an b'o kɔsegin u ma. Numu minnu b'u ka dugu kɔnɔ, soma minnu b'u ka dugu kɔnɔ, donso minnu b'u ka dugu kɔnɔ, k'a di olu ma. U ma labila k'u kɛra soma ye dɛ, u ma labila k'u kɛra dɔnnikɛla ye. O woro 10, o bɛ di olu somɔgɔw ma. Sedu Siribe Ntomɔgɔla, woro 11 fana bɛ sɔrɔ k'a di o somɔgɔw ma. O ko a di u ka numuw ma, k'a di u ka donsow ma, k'a di u ka somaw ma. Sedu Siribe, a labilala, mais an m'a labila k'a kɛra soma ye. Ɛɛ, o y'a ta dansigi ye. Dawuda Jara Ɲarakɔ, Ɲarakɔ y'a de y'a di ne ma. A bɛ di ne ma don min na, o y'a bila ka taa ne fɛ. N k'o ka segin n'a ye, n ko ne tɛna a kalan. A san 9 ye nin ye. U seginna n'a ye ka na Ɲarakɔ. A ko n'a fana ma kalan ne bolo, ale tɛ kalan diɲɛ yɔrɔ si rɔ, ale tɛ kɛ Ɲarakɔ sigibaga ye tun. N ko n'i y'a yɛrɛ ɲɛma ye, ne kɔni t'a bolo don buguri la diɲɛ rɔ. I y'a ye, a kɔrɔkɛ Solo, o ni ya, u taara ka taa kuma fɔ. An ye daw minɛ kalan na o ɲɛma. O don ni bi tɛ kelen ye. Keriba Dumuya, o ye Ntomɔgɔlaka fana ye, anw yɛrɛ kɔrɔmuso den ye o ye. Woro 11 fana bɛ sɔrɔ k'a di o fana somɔgɔw ma, k'a di u ka numuw ma, k'a di u ka somaw ma, k'a di donsow ma. Woro tan nin dikun ye ka taa di olu ma ka taa den nin yɛrɛ kalifa u la. U ye woro tan kelen min di ka na k'anw ka den nin kalan, o woro tan kelen kɔsegintɔ ye ka taa an kɔ k'anw fana ye den nin kalifa olu la ye. N'u ye fɛn fɛn ye, kalanden mɔgɔ naani n'u somɔgɔw mana diɲɛ ko o ko y'u la min man ɲi, u k'an wele k'a fɔ an ɲɛna. An ma u di ka taa k'u kɛra soma ye dɛ, u si ma kɛ soma ye, u kɛra furakɛlaw ye. U k'u janto donsow ni soma minnu y'u fɛ, olu k'u janto u rɔ a n'a numu. Ɔ mais n'u ma se mɔgɔ ma, mɔgɔ min fana ni ko sa k'ale bɛ baga u ma k'u ta tɛ kɛ, o tigi fana ka ko wɛrɛ ɲini dɛ. Dansɔgɔ aa ɔ Toro Banba o yiri yɛrɛ turu tigi y'o dɔn, anw t'o dɔn dɛ. Kɔrɔfɔ ye nin ye, Seguba i ka bisu ni juru 100 000 bɛ bila bara nin kɔnɔ ka kalanden mɔgɔ naani ni jansa n'a ye k'a bila bara nin kɔnɔ. Seguba, e yɛrɛ ye mɔgɔ kalanna ye, kalan ka gɛlɛn dɛ. Mɔgɔ min bɛ na kalan na ka segin n'a tɛ kalan na ban, o ka ca koyi. Siga t'o la. Mais mana i ye k'i jɔ min ka kɛnɛ kan ko k'o labila, aa Seguba, o n'a dɔ kɛ dɛ. Siga t'o la. Salifu Samakɛ, an y'o lakalan, o kalan k'o labila. Dama min nin ye a k'o kalan k'o labila, a si ma kɛ jeliba nin kɔ. Dusujana Seguba ni Buwari, olu labilalen, an y'o fɔli kɛ Buguni Turakabugu la so kɔnɔ yen. Don Toba Sedu y'a fɔli kɛ, wa bɛnkɛjan bila ntentu ba yɔrɔ wale o fɔli kɛla. Seguba, Ala ye garisɛgɛ don kalanden naani na bi, i yɛrɛ ka dugawu k'u ye. Diɲɛ ko ka ca, an ye kalanden ninnu fana kalifa e la. U mana ɲa o, e Seguba tɔgɔ dɔ na fɔ a rɔ. U mana tiɲɛ, e Seguba tɔgɔ dɔ na fɔ a rɔ. E n'u ka labilali fɔli kɛ, e ka dugawu kɛ kalanden ninnu ye. Kɔlɔgɔ Sangare min bira bi Bɔlɔkɔrɔ, ka dugawu k'a su ye, Ala k'a dayɔrɔ suma. Kɔlɔgɔ a salen, a sadon na, a su jugu ma taga lahara. Ale ye su kɛlɛ k'anw fa kɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ, ka kuma ko sugu bɛɛ k'a kɔ, ka ban o la ka na kɛ Bɔlɔkɔrɔ gatigiba ye. Mɔgɔ tɛ Bɔlɔkɔrɔ yan bɛ min ka kɔrɔ Kɔlɔgɔ ye. N'o sara ka ban anw ka sanyɛlɛma ma, a sala a sadon na. Mais Bɔlɔkɔrɔka y'a ja don anw na. Dugutigi, an b'a n'a ka dugudenw fo. O ma anw na kisi anw fa ɲɛna, o ma na kisi an yɛrɛ fa salen kɔ, o ma na kisi. Anw ka sanyɛlɛma nin bi, n'a tora anw ma, anw tɛ se dɛ. Bɔlɔkɔrɔka de wulila k'i jɔ nin ko bɛɛ de la k'a bɛɛ ɲɛnabɔ. Hali tobili min bɛ kɛ ka na, hali ka na tila tila na, Bɔlɔkɔrɔka de b'a kɛ. I t'a sanyɛlɛma yɔrɔ ɲɔgɔn sɔrɔ jamana nin kɔnɔ dɛ, n b'o f'i ɲɛna bi. Siga t'o la. Bɔlɔkɔrɔka bɛ fo. An bɛ bi kuma dan yan. E ka 100 000, o bɛ bila i ka bara kɔnɔ. Jigiyabulon, 20 000 bɛ sɔrɔ ka di jigiyabulon ma. I y'a faamuya? Mayika, an bɛ 10 000 sɔrɔ su in na k'o di Mayika ma. I y'a faamuya? Jeli minnu bɛ yan, u bɛɛ lajɛlen, an b'u jɛ o dasi 5000 la. Alimatɛriw, k'u bɛɛ jɛ 5000 la, o ye 10 000 ye. O 100 000 ni 40 000, an b'o di fɔlɔ k'o bɔ kow la. I dansɔgɔ. Karamɔgɔw, aw ni ko, aw dansɔgɔ. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, an b'a di aw bɛɛ lajɛlen ma. Yarɔ, nin tun an ye Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen, Bɔlɔkɔrɔkaw ka sanyɛlɛma kɛnɛ kan. Bɔlɔkɔrɔ kiribadenw, san o san, i ka dɔn k'a fɔ ni nin waati ninnu sera, u bɛ wele bila Manden ni Wasolo kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, jɛkomaɲɔgɔnw, balima siraw, sinji siraw. I ka dɔn k'a fɔ a kɛra sababu ye fɔ a kɛra bɛn ni kelenya dɔ sinsinni ye. I ka dɔn k'a fɔ anw ka jamana in kɔnɔ fɔlɔ, Manden nin de tun bɛ yen. Nin kɛkun ye mun ye? An ka kokɔrɔ minnu bɛ yen halisa, ka u sinsin, ka u don baro, ka jira maaw la fana k'a fɔ ko olu yɛrɛ fana bɛ a kan a kɛ ni tiɲɛ yɛrɛ fana ye. Amadu Ture, ka dɔn k'a fɔ a kɛnɛ kan, donsow y'u seko kɛ kosɛbɛ. I n'a fɔ kɔrɔlen ko a bɛ se ka fɔ Sedu ma ko somakɛ min ye donsotigi ye bi, Bɔlɔkɔrɔ Sedu don. I bɛ se ka taa donsokɛ cɛ 100, cɛ bi yirika, i bɛ taa olu sɔrɔ nin kɛnɛ in kan. Ni sanyɛlɛma ni waati ninnu sera, donso ninnu de bɛ bɔ yɔrɔ k'a fɔ ɲarakoya de bɛ bila u ɲɛ. I k'a fɔ donso ninnu bɛ bɔ, u bɛ taa sogo ɲini kungo kɔnɔ ka na. Ngɔnifɔla fɛn fɛn sera a kɛnɛ kan, i kɛra i k'a fɔ ngɔnifɔla ye, i kɛra donso jeli ye, i kɛra maa sugu o sugu ye, fo n'i yɛrɛ ko k'i t'a fɛ, bɛɛ lajɛlen bɛ donso sogo sɔrɔ nin don. I k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye, nin t'a siɲɛ filanan, nin t'a siɲɛ sabanan ye, nin tɛ a siɲɛ naaninan, hali nin t'a siɲɛ tannan ye. Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen kɔni, ngɔnifɔla fɛn o fɛn ta bɔra, i k'a dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ kan, i kɛra Buwa Yɔrɔ ye, i kɛra Madu Sangare ye, i kɛra Toba Sedu Tarawele ye, i kɛra Sekuba Tarawele ye, i kɛra Mutugula Abulayi ye, ngɔnifɔla fɛn o fɛn, i k'a dɔn k'a fɔ nin sanyɛlɛma in kɛnɛ sɔrɔ, bɛɛ lajɛlen ni tabarikala de bɛ bɔ Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen. Tabarikala jɔn de ko don? Manden kɔrɔma min ni a bɛ ko fɔ ni o ye donsoya kɔrɔma ye, i na donsoya kɔrɔma ye a kɛnɛ kan. Kɛrɛnkɛrɛnya na, an bɛ donsow fo bi kosɛbɛ, ka tila tuguni ko Sedu jɛkomaɲɔgɔn minnu bɛ yen, jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen, minnu ye soma ye, minnu y'u ta ton ye, i k'a dɔn k'a fɔ a ye minnu yɛrɛ fana kalan, bɛɛ lajɛlen de bɛ jɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn, i k'a dɔn k'a fɔ nin sanyɛlɛma kelen pe in la. O de kama an ka kumaw kɔnɔ yan bi, an ko Bɔlɔkɔrɔkaw ka sanyɛlɛma in kɛra festival ye. N'a fɔra festival, i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn kunbɛn ka bɔ, i k'a dɔn k'a fɔ an ka farafinna dugu in, farafinna dugu tun tɛ yen an fɛ, farafinya tilebin yan fan bolo in fɛ yan, ko min maa dɔ tun tɛ nin kɛnɛ kan. Amadu Ture, ni o tɛ se ko dɔ la, est-ce que maaninfinw b'i ye wa? Ka tila ka taa ye tuguni kɔ, a bɛ mara min kɔnɔ, mara bɛɛ lajɛlen jɛnna k'i kɔ da sanyɛlɛma in na, ko u bɛ jɛn Sedu yɛrɛ fana fɛ ka sanyɛlɛma in labɛn i n'a fɔ Sedu yɛrɛ fana bɛ fɛ a ka kɛ kɛcogo min na. Ka taa sɔrɔ duguden bɛɛ lajɛlen bɛnnen b'a fana ma ko sanyɛlɛma in don kelen yɛrɛ fana, hali minnu bɛ tunga na, u bɛ segin ka na. O ye kun dɔ ye. An ka diɲɛ halisa, an ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan, an ka di an k'an bolow di ɲɔgɔn ma. Bɛn ni kelenya min bɛ yen Bɔlɔkɔrɔ, bɛn ni kelenya min bɛ Bɔlɔ, bɛn ni kelenya min bɛ Sikɔrɔ, a bɛn ni kelenya ye, bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛ jɔ u la, k'i ɲɛ ta u fɛ u ka dɔnni kɔnɔ. Kɔni maa maa kɛ sigilen bɛ dɔnni dɔ kunna, dɔnnibaa bɛ se ka fɛn dɔ dilan dugu kɔnɔ. Nin y'a misaliya dɔ ye. Waati banna ka ban. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di kanuba ni ladiyabaw ma. An bɛ bi ta bila nin yɔrɔ la yan. Jɛ ka baara tun ye damu ye. Amadu Ture, ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se Aba Jakite ale ma. Nɛgɛ karafe ni kuma galama tun ye Bakari Sangare Namara Fama. Réseau Mamelɔn ni arajo Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔnaw la nin waati na Bamakɔkaw fɛ yen, réseau Mamelɔn ɲɛmaaba Elhaji Bekayi Kɔnɛ, ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se tonton Modibo Fori Sangare ale ma. Aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma, nɛgɛ kanɲɛ 13 waati, nin kumaso kelen ale kɔnɔ yan. Aw ni ko, aw dansɔgɔ. Nin ni gun tɔw tɛ kelen ye, nin ni gun tɔw man kan wa. Nin ye dankun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni balimɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi dankun.